Falai bi sɔgɔma ina ne kɔnɔ gannen do dɛ. Falai bi sɔgɔmada ina ne jɔrɔlen do. Bi sɔgɔmada ina a bɛ n'a fɔ maakɔrɔw ka kuma fɔlen kura anw na dɛ. Ko fɛn min man ka kɛ I balolen ɲɛna, ni o bɛ ka kɛ I yɛrɛ ɲɛnama sigilen k'i kan ka miiri ka taasi. Anw ka jamanajɛw bɛ cogo di bi Falai? Ngan tɛ faamaw taw ma dɛ, ngan tɛ lajɛw ma minnu bɛ kɛ Kuluba, ngan tɛ lajɛw ma minnu bɛ kɛ primature la Falai. Anw yɛrɛ kungo lajɛw kow bɛ cogo di bi? N'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ, an ka duguba kɔnɔnaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ misali ta Bamakɔ ka Falai, maaw ko min ye karidon ye, Amadu ni Mariam y'a dɔnkili da k'o ye kɔɲɔdon ye Bamakɔ kɔnɔna na Falai. N'o ye kɔɲɔdon ye o kɔrɔ ye nisɔndiyadon ye o ye ɲagaridon ye. Nka bi maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ko lakɔlɔsi kɛ, u ko k'an ka laadaw, an ka tabiyaw, an ka taabolow, an ka maanifinya kow kɛcogo a bɛɛ lajɛlen ferekete yɛlɛmalen don Bamakɔkaw fɛ yan k'a sabu kɛ mun ye? Kaalisi, wari, ligiri. Falai n'i donna Bamakɔ kɔnɔ karidonyaw fɛ, janaja, denguni, kɔɲɔ, lajɛ wɛrɛw, a si tɛ se ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na k'a sabu kɛ mun ye? N'i taara kɔɲɔkɛyɔrɔ, bafulu bɛ yen, chaise bɛ yen, min ye humidificateurs bɛ yen, bi bi in na a kɛlen don chapiteaux ye, sumabara bɛ fiyɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. N'i taara kɔɲɔyɔrɔ la o bɛ yen cogo min, denkulikɛyɔrɔ fana bɛ yen ten cogo la Falai. Wa n'i taara janaja fana na, bafulu bɛ yen, micro bɛ yen, wa fɔ u bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn kelen min na Falai, o ye zaamɛ ye. Ko Bamakɔ bilama bɛ cogo di Falai? Janajakɛyɔrɔw, denkulikɛyɔrɔw, kɔɲɔkɛyɔrɔw, Bamakɔ kɔnɔ bi ko maa min bɛ se k'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na Falai, ko fo ni e kɛra ko in labɛnbaa ye dɛ. N'o tɛ k'a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye, donfini kelen b'u bɛɛ lajɛlen kan na. Ala ka n'i ci I ka sanga cortège ani anw ka mariage cortège ka bɛn, fɛn min b'an bɔ ɲɔgɔn na dɔrɔn o ye kɔrɔbiyari ye. N'o tɛ an b'an foroki, maa si tɛ jɔ maa ye. Falai anw jini a ma mɛn san 1980 sanw k'a daminɛ olu la ka na, ni banni kun kɛra anw ka lɔgɔlita sira ka Falai o kun bɛ taa munumunu n'an ye de. Nka bi jakartatigiw b'an sigilen cɛ si k'an to janaja la koyi, fo n'a sɔrɔ an ye su seli daminɛ n'o tɛ u b'u jɔ su yɛrɛ ɲɛfɛ ko n'u y'a ta ka bɔ yen k'u bɛ tɛmɛ. K'o tuma k'an bɛ ka taa min? An k'an yɛrɛ ɲininka bi anw bɛ ka taa min? O janaja kɛnɛ fana ka Falai, n'i fatura tiɲɛ na a bɛ fɔ ko Ala y'i ka kalifa minɛ I la Falai, tiɲɛ na I ka kalifa minɛ I la han. Sabula mun na? Anw bɛ girin k'a fɔ k'an bɛ sukoya labɛn, an bɛ fure koli kɛ, an bɛ fure labɛnni kɛ, an bɛ taa janaja la, dɔw bɛ yen olu bɛ ka mun filɛ, so joli b'a bolo, du joli b'a bolo, an bɛ se ka mun sɔrɔ, u ye mun tobi, mun ni mun nana, chaise ko bɛ cogo di, basi ko bɛ cogo di, moriw ka wari ko bɛ cogo di, tile fila saraka bɛ bɔ, tile wolonwula saraka bɛ tile wolonwula saraka bɔ Falai, o bɛɛ kana jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ, o ye dɔw hamina ko ye. A ye bi ta kɛ tile 3 saraka ye, tile wolonwula an b'o fana kɛ, an bɛ tile 40 kɛ. Nin bɛɛ ye wari bɔ sira ni wari ɲini sira ye Falai su kunna. Wa a bɛɛ lajɛlen na juguman ye min ye, I bɛ dɔw kumakan mɛn ten, o tuma aw ka zaamɛ tɛna wa? Janajakɛyɔrɔ. N'an taara kaburudo la Falai, n'a fɔra ko kaburu dingɛnin ka dɔgɔ, dɔw b'a fɔ ko o tuma na ko minnu nana kaburu sen k'olu kun ɲɛ bɛ mini. Hali k'an jɔ k'an muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ kaburudon na, ko alimami k'e ka fatiya in janyana dɛ. Anw peresiri an kan ka taa baarakɛyɔrɔ, n'an bɔra an bɛ taa baarakɛyɔrɔ, I dun filɛ nin dɔ dayɔrɔ laban na dɛ, a tun bɛ baara la dɛ. K'an ka maanifinya bɛ ka kɛ cogo di bi? N'i taara kɔɲɔyɔrɔw la Falai, I bɛ mun ye? O ye npogotigiw ye kabini kɔɲɔ tile kelen dɔgɔkun kelen olu bɛna sabari sigi k'o dasiri daminɛ su ani tile, maa minnu bɛ yen n'o ma diya olu ye min ka d'u ye o k'o kɛ. Nka bɛɛ ɲinɛna k'a fɔ ko sabari k'a kɔnnen don Bamakɔ kɔnɔna na yan, wa sariya fana bɛ yen dɛ. Nka bi npogotigi ti don kɔɲɔ na n'o filamanw ma fara ɲɔgɔn kan don kelen k'a daminɛ kabini lazara fo ka taa se fajiri ma, u bɛ sabari dasi fo ni maa kɛra kare kɔnɔ n'o ko k'a y'a wuli dɛ.
o nana fara kɔɲɔ kan o sen tɛ ko uniforme fala ye uniforme kun kɛ kun ye mun ye anw minnu ka denkuli don anw minnu ka kɔɲɔ don an k'an jɔ k'a fɔ ko n'i ye nin ye maa min kana ko y'an dɔ ye k'an bɛɛ lajɛlen ye kelen ye nka bi uniforme dɔra kelen na a kɛra 2 ye a kɛra 3 ye a yɛrɛ kɛra sa dan t'a la tuguni yɛrɛ i b'a mɛn musow de da o kuma fɔlila fala ye ne y'a k'u ye ne fana ta sɔrɔ k'a k'a ɲɔgɔnna kɛ n ye n k'a bɔra hinɛ na koyi ne bɛ k'an yɛrɛ ɲininka nin bɛɛ bɛ ka kɛ jamana kelen min kɔnɔ o jamana kelen de kɔnɔna na tuguni maaw b'a la ko furusa ka ca aw yɛrɛ ye furusa k'a sɔrɔ furu ma siri aw bɛ fɛ ka furu jumɛn ka sinsin barika min bɛ furu la furu kan ka siri kun min kama furu yɛrɛ ye ko min ye furu yɛrɛ tɛ sɔn minnu ma aw y'o bɛɛ kɛ yanni furu ka siri k'u donna kɔɲɔso la dɔrɔn fala ye ko cɛnin da n'a ka whatsapp ye k'a ni muso wɛrɛ bɛ ka kuma maɲamakan dɛsɛlen don u bɛɛ lajɛlen la ne ko n ko a bɛ ka ɲɔgɔn da cogo min sisan a ye sabali fala ye n'an taara denkuli kɛnɛ kan o ye anw ka kɛnɛ ye anw an'an ka kɔlɔsiw kɔni yen kɔni maa t'an dala minɛ ye dɛ o ko bɛɛ lajɛlen b'an bolo nka an fana tɛ taa n'an ka mɔntɔgɔla ma dilan ka d'an ma dɛ alimami ka woro alimami ka saga alimami ka sogo alimami ka sɔ o bɛɛ bɛ bɔ fala ye fatiya talaw ta bɛ bɔ kuranɛ jiginnaw ta bɛ bɔ nin bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ tuguni anw minnu sigilen don an fana b'a fɔ ko k'an ka kafe mɛnna han i b'a fɔ k'an ta k'u tɛ den kundili ye an ka laadaw tiɲɛna an ka tabiyaw tiɲɛna an ka maanifiyaw tiɲɛna fala ye fɛn kelen kɔni bɛ yen ne b'a ɲini mali ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛ ɲini o la ni kɔɲɔko daminɛna anw fɛ yan anw dɔrɔn de fɛ yan bi furu bɛ siri siɲɛ 3 nka a bɛ sa yɔrɔ kelen mɛriw b'an ka furu siri mɛriw tɛ se ka furu sa an bɛ taa alimamiw fɛ yen alimamiw tɛ se ka furu sa somaw ni limanaw bɛ sigi ko bi ye karisa ka woro tila ye olu tɛ se ka woro fara ɲɔgɔn kan tuguni nka an bɛ taa tribunal de la ka taa furu sa ye ala ni kiiritigɛlaw sababu sabula n'an nufiɲɛw bɔra ka n'an ma ɲɔgɔn faamu n'an taara u b'a fɔ ko a tɛ se ka taa o cogo la dɛ a t'a sigi a ka hakili jagabɔ kalo 3 b'a bolo n'o tɛ n'i y'a da dɔw ma an t'a dɔn a bɛɛ lajɛlen ka dafiri ka ban pewu nin bɛɛ la dɔw bɛ yen olu ka sira tɛ jamanajɛ la u ka sira tɛ mɔgɔ kungo la u dan ye dɔrɔn ka message ta dɔrɔn k'a fɔ ko ala ka furu ni si bɛɛ k'o ci ma ye u ti bolomafara la u ti taali la u tɛ foyi la jeunes yɛrɛ sisan ala ka hinɛ la rip u b'o k'i ka communiqué su jukɔrɔ olu taalen i ka janaja kɛnɛ kan fala ye o fana bɔlɔlɔ ka bi temps tɛ n bolo n tɛ se ka taa yɔrɔ la an ka ciw ka ca nka tiktok temps bɛ yen ɲɔgɔlɔnbɔla minnu bɛ fani ni banni na don o don olu ka lajɛli temps bɛ yen mali de la i b'a ye fala ye ni maaw ye ɲɔgɔlɔn kɛ n'u ma nɛni k'a kɔnɔ u t'a dɔn k'u ye ɲɔgɔlɔn kɛ o bɔlɔlɔ kelen de sanfɛ fala ye i bɛ den ye ka fa ani ba k'a bɛɛ lajɛlen buruja k'o ye ɲagalɔn ye o bɛ ka misali sugu jumɛn di anw ma o bɛ taa wolo mun na an ka hakili to an yɛrɛ la an ka jamana bɛ ka taa sira min fɛ nin ye anw ko n ko ala ka hinɛ anw na anw yɛrɛ tɛ ka hinɛ ɲɔgɔn na ala bɛ hinɛ anw na ko mun kɛra anw minnu yɛrɛ bi yan anw tɛ ka hinɛ ɲɔgɔn na an tɛ ka ɲɔgɔn makari minɛ kɔɲɔ kelen uniforme 3 fala ye denkuli fana uniforme janajakɛyɔrɔ kini tobi su somaw bɛ kɔnɔgan na tuma min na dɔw fana bɛna ka bɔ dugu la n'u nana fana u bɛ to aw fɛ yen tile 2 tile 3 u t'a to b'a fɔ ko passe t'olu bolo a dun fɔra ko yafa kɛra jama ma kabini janaja kɛ don k'a k'olu t'a la dɛ k'olu bɔra dugu la ka na de olu bolo wari bɛɛ bɛ ban ka tila ka k'i kundon ye tuguni k'an ka hinɛ ɲɔgɔn na hali bi an b'a ɲini an ka moriw fɛ k'a ɲini an ka jamana laadalatigiw fɛ k'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ k'a ɲini an ka jamana musow fɛ fala nin ko in bɛɛ ne t'a bɔ musow kun ni musow y'u jɔ jɔ furusa bɛ caya parce que musow de bɛ ka furu ɲɛnabɔ n tɛ dutigiw kun ye dutigi ye waati min a kun tɛ nana ka ni ɲɛjuru bɔ ne na dɛ ne bɛ ka n da fɔ ne bɛ ka n da fɔ ne kan de ye ma ko ye n'o tɛ kɔɲɔ kungoli kɛnɛw kan u bɛ ka filen minnu fana ta olu fana t'a ye koyi sɔgɔmada in na fala ye nin ye cadeau mondial de ye koyi an bɛɛ de bɛ nin kɔnɔ wa i si de ye bɛɛ i ka du kɔnɔ a f'i muso ɲɛna ko aw ka nin ko nin ko ko o tumana k'e ɲɛ t'i denw na ko n'olu ta sera ko n'an ma nin kɛ maa t'a k'a ɲɛ koyi n'o nka n'a kɛra jurudon ni juru sara ye wa o sen tɛ fala ye an ka pari la dɛ don dɔ n'an da don pariko la bi ta kɔni kun ye an ka laadala kow
u yɛlɛmali an yɛrɛ sigilen ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ yan n tɛ se ka nkalon da ka da maa wɛrɛw la dɛ mais min ye Bamakɔ yan kunu ni kunnasini ko n ye min ye ani bi ɲɛ bɛ min na fala n'aw m'anw kɔlɔsi denmisɛnninw bɛ sɔn ka anw su ta ka bila kɛrɛfɛ ka fɔ ko ci t'u bolo temps t'u bolo dɛ an taatɔ filɛ sira min fɛ nin ye an su donni bɛ gɛlɛya dɛ fala ye parce que an yɛrɛ bɛ ka min bɛ ka k'an yɛrɛ ɲɛna n'an tɛ ka kuma a dun man ɲi maa si t'a fɔ k'a man ɲi bɛɛ bɛ taa ten bon su somɔgɔw yɛrɛ de ko ten o mais an de bɛ ka na an ka degun fara su somɔgɔw ka degun fana kan ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen tumutukaw n b'u fo sabula olu fɛ yen n'ala kɔni y'i ka kalifa minɛ i la fala ye ni ko wɛrɛ tɛ yen i tɛ si i si man di ye dɛ n'ala y'i ka kalifa minɛ 10 heures i mɛnɛ seli fana ye olu ta tɛ mara kɛ dɛ jeni fana bɛ ten cogo la k'a fɔ fana ko sangabonda o t'olu fɛ yen dɛ ni fatura dugawu bɛ kɛ jama bɛ labila don kelen fatiya bɛ ta o y'a bannen nka anw fɛ yan ala ka sababu ɲuman k'an ye